Amerika jamanatigi Joe Biden ye farafina jamanatigi caman de bisimila Washington bi tarata sɔgɔma. États-Unis ani farafina gunkana ka lajɛrɛba senfɛ. $55 miliyari de bɛna labila farafina gunkana jamanaw ye san 3 kɔnɔ. Sud-Afrique wasabulon ye kumaɲɔgɔnyaw daminɛ bi tarata sɔgɔma. Cogo min na u bɛ se k'u ka jamanatigi Cyril Ramaphosa wuli ka bɔ fanga kunna. A jalakilen kɔfɛ ka sabu kɛ k'a tɔgɔ yera yurugu ko caman na. Somali a ka ca n'u ka jamanaden mɔgɔ 200,000 ye minnu bɛɛ lajɛlen bɛ baloko dɛsɛ gɛlɛyaw kɔnɔ. Caman olu fagara ka sabu kɛ kɔngɔ ye. Kenya jamana y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya tali san 59 ɲɛnamaya. Jamanatigi Williams Ruto ye laseli kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ o senfɛ ka taa jamanadenw ma min dɔ bɛ tali kɛ jamana ka taa ɲɛ kan. Ghana duniya waribonba Fonds monétaire international k'u bɛna san 3 juru don Ghana jamana la $3 miliyari 3 ka sabu kɛ gɛlɛyaw binni u ka jamana ka sɔrɔ nasiraw fɛ.